Foli ani tanuni an bɛ o lase Mali Actu filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma. Bi sɔgɔmada in na an ni kayikaw de bɛ ɲɔgɔn bolo. I b'a ye k'a fɔ ko su dɔ dɔrɔn lase kɛra téléjournal la k'a fɔ ko fɛn min ye taji ye ko dɔ bɛna fara o sɔngɔ kan tuguni. I b'a ye k'a fɔ ko o dugu jɛlen n'o ye sɔgɔmada in na ye an ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ Kayi k'a fɔ ko fɛn min ye essence ye k'o commencera ka dɛsɛ déjà Kayi station baw caman na. Walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an balimakɛ dɔ bɛ Kayi journaliste don Bukari Kanute an bɛna wele bila ma maintenant ka se ka seereya k'an ye a ye min jateminɛ Kayi sɔgɔmada in na taji ko la. Bukari i ni sɔgɔma. Folikan jumɛn b'i bolo ka lase Mali Actu filɛbagaw ma? Mali Actu filɛbagaw bɛɛ fo. O ni aw yɛrɛ ka aw fo aw ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la jamana kunnafoni sɛnɛmɔ dili la jamanadenw ye. Ayiwa Bukari o diyara an ye ko taji ko gɛlɛya jumɛn bɛ aw kan Kayi sɔgɔmada in na? Sɔgɔmada in na ne kɔni wulila poli k'a fɔ k'an kun da Sajolata sira kan. Tatɔla n ye station damadɔni lajɛ ko n yɛrɛ bɛ essence ta. A station la station Total b'a la, Shell b'a la. N y'a miiri i b'a sɔrɔ olu bɛ sɔrɔ nansarala station ye. O la i jɔ n bɛ taa bɔ fan wɛrɛ fɛ. N taara bɔ Kayi station tigi minnu yɛrɛ bɛ Kayi yan n'o station tu tɔgɔ dɔn tɔgɔ sugu dɔ b'u la yan nɔ. N taara bɔ yen fana n y'a ye taji tɛ a yɔrɔ si la. Donc o kɛra n ka kɔlɔsi fɔlɔ kɔlɔsi filanan fana kɛra mun ye n y'a lakɔlɔsi station dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔw de bɛ ka taa ni bidɔn ye ka bidɔn fa station taji bɛ ka kɛ bidɔn de kɔnɔna la mais ni bolifɛntigiw yɛrɛ taara taji tɛ k'olu kun. N ma yɔrɔ fɔ mais i ka segin ka taa. C'est-à-dire dɔw bɛ taa ni bidɔn ye bidɔn de bɛ ka fa taji la station dɔw fɛ n'o ye station dɔ la u bɛ ka bidɔn verre bidɔn ninnu olu de bɛ ka fa k'u lasigi mais n'i taara ko taji ni bolifɛntigi taara ko taji a bɛ fɔ ko taji tɛ yen. Donc ne y'a faamuya mobilitigi mana taa walima ni mototigi taara ko essence a tɛ feere e ma nka maa minnu bɛ taa ni 20 bidɔn ye ni o ye bidɔnni feerelaw ka essence talan ye donc a bɛ kɛ olu kun. Mais o yɛrɛ yɔrɔ kelen min na est ce que an bɛ se k'a fɔ ko olu bɛ ka taa essence ta k'a mara ka bɛn ni gɛlɛya ye wa parce que n'i y'a ye k'a fɔ ko station kɔni bɛ yen nɔ bolifɛntigi ka taa k'a ka ban ka feere ma ko k'a feere bidɔnni kɔnɔtigi ma est ce que an bɛ se k'a fɔ ko o ye gɛlɛya la bɛntɔ ye wa? Maliyɛn bɛ ta cogo di ni maliyɛn ta cogo di hakili jiginna nin ko kelen i b'a dɔn an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a lase kunun jamanaso la ko taji dɔ bɛna fara taji sɔngɔ kan k'a daminɛ bi la wa i b'a ye kuma caman ni kunnafoni dira ka kɛ ni a don yɛrɛ c'est à dire kunun n'i ye lakɔlɔsili i bɛ taa sɔrɔ station na mɔgɔw bɛ taga bidɔn baw fa station na ka essence baw ta essence feerela fitininw b'o la bon hali essence feerela kumabani dɔw fana b'o la bon hali mobilitigi dɔw fana b'o ta bidɔn fa ka c'est à dire psychose quoi ka siran fɛn gɛlɛya ɲɛ dɔw bɛ taga bila n kɔrɔ ka t'o san jan'a don cɛ bon généralement n'o ye dɔrɔn o bɛ na ni gɛlɛya ye gɛlɛya fɛn yɛrɛ don parce que i b'a dɔn an bɛ dumuni ko bi Mali taji sɔrɔli ka gɛlɛn bon ne yɛrɛ ne dafunen o mun de nana ni nin gɛlɛya bi bon u ye mun fɔ ne ɲɛna ko i kɛra ni de su ka kɛlɛ min bɛ sen na ko dɔw gɛlɛya de effectivement gɛlɛya kɛlɛ min ka k'i ka nirilakaw fɛ yen an y'a ye taji sɔrɔli a bɛ ka sababu ka taji sɔrɔli gɛlɛya kosɛbɛ fɛn min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen bolo bon o sira de fɛnɛ fɛ Mali fɛnɛ kɔnɔ yan nɔ wa kuma bɛ n'a fɔra ko dɔ bɛna fara fɛnw kan i bɛ maliyɛn jagomisɛnninkɛlaw de u bɛ taga u kun fa pewu awa k'a kɛ bilankɔrɔ ye bon o bilankɔrɔ fɛnɛ o y'a ta daminɛ malheureusement u tɛ taa a feere mɔgɔ da la u bɛ taga feere gouvernement ye hakɛ mun fara a kan dɛ u bɛ taga o de feere mɔgɔ ma donc o bɛɛ y'a gɛlɛya dɔ ye. Mais e yɛrɛ bolo sisan il y a la direction nationale du commerce et de la concurrence mais est ce que yɛrɛ bolo est ce que nin tɛ ale ka cɛsiri yɔrɔ ye walasa ka se ka nin phénomène ninnu kunbɛn wa? Bon justement ni i b'a dɔn Mali la contrôle de tɛ kɛ an ka fɛn jamana in kɔnɔ yan nɔ parce que jagokɛlaw bɛ yɛrɛsɛgɛko ka ca kojugu an ka jamana jagokɛla ninnu ka yɔrɔ fan fɛ i b'a ye Kayi ne yɛrɛ nalen kɛ ne ka essence prix litiri kelen o ye 200 de Kayi yan litiri kelen o ye 200 de Kayi yan
alors que ne bɔra segu litiri kelen kun bɛ kɛmɛ ni bi wolonwula bɛ se ɲɔgɔn na ne bɛ jɔ ne ka bɔ segu seliba ɲɔgɔnna dɔrɔn na mais k'a essence litiri ye kɛmɛ fila de o kɛ ville mais sayɛlɛn fana an ye kunnafoni sɔrɔ k'a bɛ ko kɛmɛ naani na litiri kelen o bɛ taa fɔ cogo bɛ jamana kelen ni Bamakɔ a prix bɛ fɔ cogo min na télé la a kan ka kɛ il faut Kidal normalement o de kan ka kɛ a bɛɛ lajɛlen prix kelen bon n'a fɔra ko jamana dɔw la dugu dɔw la jamana kelen kɔnɔ dugu dɔw la état prix ka gɛlɛn ni prix dɔ est ce que o b'a yira k'a fɔ ko yɛrɛsagokɛ o barika bonya kojugu jamana kɔnɔna la bon i b'a ye k'a fɔ ko faranga laban min kɛra i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Bamakɔ ni Kayi transport 600 bɛɛ farala passe kan a bɔgɔra fɔra ko faranga kura bɛ kɛ tuguni est ce que n'o kɛra est ce que maa bɛna se ka voyager car la tuguni wa yɛrɛ ka d'a kan Kayi passe kɛra 2000 ni 200 de sisan o 2000 ni 200 o kuma ka ca o kɛra sababu yɛrɛ denbaya mɔgɔ caman ma se ka na seli la Kayi ka ko gɛlɛya ye n dalen b'a la fɛnɛ ni dɔ fana ka filɛ ka kɛ tuguni taji ko la ani dalen b'a la dɔ bɛ se ka fara fo transport fɛnɛ prix kan donc o bɛna ni gɛlɛyaba ye quand même Kayi sira kan an kɔni o de y'a to an bɛ laɲiniba kɛ terrain ka se ka baara wuli kɛ parce que ni terrain wulila o bɛna to concurrence bɛna kɛ kariw fɛnɛ ni terrain cɛ parce que n'i y'a kariw fɛnɛ bɛ k'u prix da gɛlɛya parce que u b'a dɔn ko sira foyi tɛ Kayi ni Bamakɔ cɛ ni mobili sira tɛ olu dɔrɔn de bɛ yen nɔ olu dɔrɔn de bɛ yen nɔ terrain wulila sisan ils seront obligés diyagoya la gɛlɛya don gɛlɛya tɛ o u b'a dɔn u bɛna essayer k'u bɛrɛ parce que terrain passe o mana gɛlɛya cogo o tɛ car passe bɔ donc o de y'a to Kayi ko bɛ laɲiniba de kɛ terrain essai bɛna kɛ Kayi a kana kɛ essai ye dɔrɔn k'a bila ka kuntagala jan kojugu an bɛ fɛ a ka kɛ badabada wuli parce que pour que an Kayi bɛ se ka lafiya cogo min na ni Ala sɔnna ma transport ko sira fɛ ni Ala sɔnna ma Bakari ka kuma kuncɛ kuma parce que Mali kɔnɔ yan nɔ an bɛ don min na ko sisan yɛrɛsagokɛ ka ca kojugu yɔrɔ fan fɛ ni k'a fɔra ko Mali un peu une fois ye an ka ko bɛɛ kan ka kɛ kelen ye mais kuma Kidal ni Bamakɔ ni Segu ni Sikaso an ka kow tɛ kelen ye jagokow fɛnw tɛ kelen ye donc alors que gouvernement bɛ fɛn moyen ba de déployer subvention na ka fɛn plafonner ka prix plafonner walasa prix bɛɛ ka kɛ kelen ye fan bɛɛ fɛ bon jagokɛla dɔw bɛ tɛmɛ o kan u ka sɔrɔ ɲini sira fɛ donc an bɛ gouvernement intéressé kosɛbɛ gouvernement ka fɛɛrɛ kɛ ka contrôle yɛrɛ de bonya kosɛbɛ jagola fɛn fɛn kɛ jamana fɛn bɛ se ka prix mun fixera u fɛ n'u to k'o labato u ka fɛɛrɛ kɛ k'olu ɲangi donc n'olu ɲangini daminɛra sisan walima k'u ka yɔrɔw datugu k'u ɲangi ka wariba susu kun hakili o bɛ caman bɔ an ka gɛlɛya parce que Mali gɛlɛya caman bɛ yen nɔ contrôle baliya de don a caman tun bɛ ta ka da fɛn caman kun Ukraine guerre ala y'a kɛ embargo wulila bon kuma min ka sɔrɔ o Ukraine guerre de an dun b'a dɔn k'o tɛna ban embargo bɛ an kan sisan embargo wulila ko Ukraine guerre kuma caman bɛ embargo hali fufugu ni fɛn caman kun dayɛlɛ ko embargo wulila sisan bɔra caman bɛna a fɔ ko Ukraine de bɛ se ka guerre a dun a fɔra ko tɛna ban ko t'o ban san donc ni o t'o ma fɛɛrɛ ɲini ka don dugu kɔnɔ jagobatigiw u kɛlen bɛ ka fɛn fixe cogo min na walasa ka to o cogo la u ka subvention min kɛ pour que jamanadenw ka lafiya subvention wari a bɛ kɛ fu ye donc ala kana kɛ fu ye ni Ala sɔnna ma Bukari Kanute an b'i fo an bɛ mɔgɔ hakili jigin k'a fɔ ko i yɛrɛ ye kunnafonidila ye i bɛ selikɛla nin waati in na denbaya la an bɛ dugawu kɛ Ala ka segin ni ɲuman ye ka taa i ka poste la Mali la n'i bɛ segin terrain nisɔndiya parce que essai min bɛ sen na i b'i muɲu dɔɔni nka ni Ala sɔnna ma 31 na i bɛ t'o fêter terrain na Kayi ni Ala sɔnna ma merci beaucoup Bukari ayiwa an kɔni an bɛ se ka min fɔ ka da nin kan o de ye halisa jamana kɔnɔna la depuis fanga taraki kɛra ko dɔ bɛ ka fara fɛnw bɛɛ sɔngɔ kan dɔ bɛ ka fara kan dɔrɔn dɔ bɛ ka fara kan alors que souvent c'est extrêmement important que gouverner c'est prévoir gouvernement ka se ka to ka kunbɛliw kɛ n'u tulo tora ka sɔmi k'a fɔ ko fɛn dɔ gɛlɛya dɔ bɛ na ni sɔngɔ yɛlɛ ye u ka kɔn ka anticipation kɛ parce que maaw bɛ ka a lakɔlɔsi k'a fɔ ko tuma bɛɛ dɔ bɛ mais sara tɛ ka bɔ a nɔ la donc an b'a yɛrɛ ɲininka tuma dɔ la o kuma gouvernement jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye nin na d'autant plus que service dɔ bɛ yen nɔ min ka baara kɛrɛnkɛrɛnnen don kosɛbɛ sɔngɔ kɔlɔsi kama n'o ye direction daw tugu ka papier nɔrɔ la k'a fɔ ko u ma consigne u ma
mais an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko o baaraw bɛ ka kɛ o bɛɛ n'a ta maaw tɛ ka sɔngɔ yɛlɛ jɔ an b'a yɛrɛ ɲininka est ce que o waleya min bɛ ka kɛ est ce que efficacité bɛ a la wa est ce qu'il serait pas temps en ce moment jamanadenw bɛ ka sɛgɛn kojugu maliyɛnw bɛ ka sɛgɛn maliyɛnw bɛ ka tɔɔrɔ mais maliyɛnw b'u muɲu fasoden ɲumanya kama mais est ce qu'il serait pas temps à ce que u ka se ka mesure ɲumanw bila sen kan mesure minnu bɛ mɔgɔw décourager sɔngɔ gɛlɛya la parce que maa dɔw ka kɛ ko parce que nafolo caman bɛ i kun e ka o nafolo e ko t'o ta k'o don produit la k'o san k'o mara k'i sigi dɔ ka fara a kan dɔ mana fara ka waati e k'a fɔ k'i bɛ tɔnɔ ɲini o kan o tɔnɔ bɛ ɲini jɔn kan o bɛ ɲini jamanadenw de kɔ kan nin ye ka jamana ɲɛmɔgɔw transition ɲɛmɔgɔw ka u wele u impliqué kosɛbɛ sɔngɔ yɛlɛ min ni maaw b'u sigi k'a kɛ u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ jamana tɛ fɛn kalama a ko la a kan ka se ka dabila nin waati in na gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna la aw bɛɛ ni ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma